ne ma yasa faamuya bi o tuma na mun jigira tigɛ y'a sɔrɔ ni jɔlen yɛrɛ ka wuli ka taa so. Wargani atigana wartikana Monsieur le commissaire ne ka warga sorole nga warga sorole e be ka muru me basu kana kuju ke dorma ke mesiki fena no fe Litera soro do wata. ne ma fi ngoni bandi dia ne ma fi ngo bandi dia karamanci war bla le me e ma fa me bla yo beta chukudi apla ne tibulo yere kati jo kare kuna la sinya ke tra soro do warta do mo ta chukudi ka boso sa ka warto ino e ka ta soro goti ute karamanci akaya ne maro ke e maloka do ko men dor ke karamanci fene monsieur le commissaire ni yere noy e tra soro do warta no ni yere noy sa ni ma ko wona ko ni yere noy e debe dugu jara chokoro donga biti da tugulenu kemeseki no fene ma berdilenu. Okay ndi to do no fekana ibina nya fo ni ni mar la jeri abla be ga mo ni misi wasa debe na era sira tuskasi ko dro nigo im karabanci suguyere ha net moro ki maloka dogo mere ndaro ki karabanci e ka wuri sasa ini korge aka bela kibita warta kana ibina ni nyeje sa ko wartara jo mata so na mata ha ato yerge mo nyina mai de dugu jara chokoro batore ba no venga warta ka soro kemesiki fene kama abaka ntoro tinto ngai ba dole ni leti ko ni flan ni woni ko e ba dole na o faga je bila jete amana gida chugo e ga le kan famu men nfamu ya famu ni en famu doron din bebe no ya nfamu iga dobo kasi bayana ya famu wa me ka fi na chugo bi ya famu wa wala nure mo mo waluri baduri ru nko ba sasa wa famu fa ina sakale da wata kana abini nyeji ko maso iku me ka minya fani afai ya sa akira chugo di Zuri warshwe. Ko kuma me ganya. Zuri warshwe. Monsieur le commissaire. Oui. Kana ni nyeji ne koi. Niye ba manyeji ni. Talamadi. Ali kana ko talamadi. Niye ba manyeji ni. Ni sa ko ngora chukuri sa ku ba flan nege. Ni te ga demse na kana ya. O sa ke chukuri. Ka bangora sa ku ta warta kana ali nyeji bina ko zuyen warta. Ate na zomi tara do sokon na buri la ni te mona ka area ni mo be ga wali la commissaire o be se ga bara la Ay ala ni kira ka ba petit no petit no matiafo me ta fla be le ka ko aba bo ke pala mo sa e ka bo ya sisa ki bita warita aw yɛrɛ ko anw ma sisan ko 800 de bɛ aw bolo e m'a fɔ wa han o 800 bɛ min yasa e turori kɔfɛla le ya Ne y'a bɛɛ lajɛ waati. e ka kungoro donna jukɔrɔ la dun commissaire e jɛndiya ne yɛrɛ bɛ taga lɛ ka na kana so ne kana ni yake ita nyogo jodu filiji la ka kali blagata ai ale yɛrɛ ni blagata le tuma dan na ka ni yake abi gele bolo de an ka jɛndi e ka taga lajɛ ka na
Oh, ni taara lajɛ sisan kana. Ale ko k'a ma taa sɔrɔ yen. Ni nin nana a tɛna fɔ ko so yɛrɛ tɛ yen k'ale taara sɔrɔ so tɛ yen. Ni nana ko wari tɛ yen sisan nin tɛna taa ko zon ye so ta. Kana sɔn dɛ. N'an bɛ min kɛ yan u ka kɛ ne mago bɛ n ka wari de la. E ka taa lajɛ kana. Ayi kɔrɔkɛ. Amadou. A bɛ n'a fɔ Teni bɛ ka min fɔ. Tiɲɛ don dɛ. Teni ka kuma a balimamu tiɲɛ fɛ. Haka ja tiɲɛ yelen tɛ fili dɛ. Ni ɲɛ bɛ n ko la cogo min na. An ka fɛɛrɛ kɛ k'u wele tuguni. K'u bagabaga. N'an y'u bagabaga sisan. An bɛ se ka tile 2 d'u ma. Tile 2 kɔnɔna na. N b'a fɔ k'u ka kɛ 1000. Donc n'u nana n'o ye. An bɛ se ka u labila. Kalo o kalo o bɛ 2000 sara. O bɛn. O ka ɲi kosɛbɛ. Hakilina in ka ɲi. Hakilina in a tun bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ nka komi n'i ye ko bonya ta ka di mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ka fali mɔgɔ ma k'a kunkolo minɛ a la. Siga t'o la. Mais nin tɛ baasi ye. I y'a fɔ cogo min na kɛ ten. I b'u wele. N'Ala sɔnna ma n'i bagabaga i ɲɛ kun e yɛrɛ fɛnɛ e ti ka i kolo gɛlɛya dɔɔnin. Ayi fanga ye fɛn dɔ de ye. Fanga bagabagali yɔrɔ ka girin ka pɛrɛn-pɛrɛn o yɔrɔ fana bɛ yen. I b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen n'u ye denmisɛnninw de mɔgɔ tɛ se ka pɛrɛn-pɛrɛn nin kunna sinon o bɛ traumatisé. I m'a faamu wa? N'u hakili murutila dɔrɔn. Cɛmannin dɛ i kolo gɛlɛya o bolo cɛ de don. Hali ni musomanin in t'a fɛn dɔ de i kolo gɛlɛya cɛmannin bolo dɔɔnin. I y'a faamu. Donc n b'u wele ka na. Voilà n b'u bagabaga. N wele u sɔn kosɛbɛ dɛ. Petit a na yan. Assim. Petit, sisan komi aw ko 800 taara. A bɛ i n'a fɔ bamananw ko ten ko tile bɛna yala n'a ko k'a ye Ala ye maa tɛ se ka sɔsɔ. An bɛ tile 2 di aw ma. Tile 2 kɔnɔna na a b'a jija a bɛ 1000 ɲini ka na n'a ye. A y'a faamu wa? Tile 2 ka ca monsieur le commissaire. N bɛ k'a f'i ye i bɛ k'a faamu wa? Wari bɛ ninnu bolo koyi. I kana fɔ k'i bɛ ninnu ka ɲɛji ninnu lajɛ dɛ. Wari b'u kun. U ka wari labɔ. E ka baara d'o ye. Ne y'i faamu. I ye min fɔ Amadi tiɲɛ don. Nka tile 2 man ca. Nin ko in a tɔ bɛna bɔ Amadi de ka bolo de kan sisan. Tile 2 a bɛ 1000 ɲini ka na ni a ye. I y'a mɛn wa Petit? N'aw mana ni 1000 ye tile 2 in kɔnɔna na ne bɛ min kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn. Nka o ni kalo o kalo 2000 fana o tɛ kelen ye dɛ. A y'a faamu wa? Komi aw ko zon de taara ka wari in ta o yɔrɔ kama an bɛ tile 2 di aw ma. Aw b'a boli togo sugu fɔ ka ɲuman ta a bɛ na ni 1000 ye. N'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ 113 n'i ye 1000 sara o la tile 2 in kɔnɔ a dɔ bɛ bɛn 2000 a bɛ bɛn kalo joli ma de dɛ? Kalo 6 tɛ yan. Kalo 6 don. O sɔrɔ ka gɛlɛya. Cɛ tɛ baara de fɛ. Ko o de y'an tiɲɛ yɔrɔ ye. A bɛ ɲa. Depuis a ka cɛkɔrɔba bɛ yan cɛnin tɛ sɔn baara ma. A bɛ ɲa. N y'a fɔ cogo min na i y'a faamu wa? E ko cogo di? N'Ala sɔnna. I ɲɛ wagalen bɔ ɲɛ la dɛ. Ba taara den ɲɛ filɛbaga ko tɔni ba ɲɛ. E ta danna ɲɛ de ma o. Nin bɛ fɛn jɔlen na o. I bɛ se k'i ɲɛ waga faama ɲɛla cogo di ka kuma ta? Kuma mara k'a hakili la k'a n'a fila ɲɔgɔn bɛ kuma de la. Kuma. I y'a fɔ cogo min an b'a k'i ta ye. A diyara an ye an b'i fo. A diyara aw ye a bɛ n fo.
Ai wuli ka bɔ n ka biro kɔnɔ. Foliko de kɛra yan. K'a wari de sara o de fɔlɔ ye. Foliko don wa? Monsieur le commissaire, ni ne y'a faamu bi bɛɛ kɛra foyi ma sɔrɔ. E dalen b'a la ko ninnu mɛnɛ yan. U tɛ na ni wari ye o. U bɛ na ni wari ye. Tile 2 in n y'a fɔ cogo min na walahi a bɛ na. N bɛ ni petini ba faga cogo min na fo yɛrɛ yɛrɛ. Ni dɔgɔmuso kɔni o bɛ kasi la dɔrɔn. A balimamuso sagi o bɛ kasi la dɔrɔn. Nin ye bandi a y'a kalan de. N'i ye nin i b'a fɔ k'a bɛ siran hali ni tɛ siran jinɛ ye. E ka nin to ne ma tabaye. Ne ma wari de fɔ. Ne ma fɔ ko tile 2 wa. A ko bɛɛ yɛrɛ ka bolo kan ka ban. Ni tile 2 sera o bɛ na n'a ye. Ani tɛ baasi. Ne yɛrɛ ka butigi datugu depuis sɔgɔmada in na. Ne bɛ taa lajɛ ka t'o dayɛlɛ. Sinon a ma nɔgɔn dɛ. A kana na kɛ wulu sogo 2 gɛnna. Ne laban min na kɛ fan 2 tiɲɛ dɛ. Wa ni baraji. Ne bɛ boli. I gɛlɛya dɛ. Ni Ala sɔnna. I k'i banba. Anba. E yɛrɛ b'a dɔn i bɛ fɛn in bɛ kalan. Ni Ala sɔnna. Amadi. Amadi. Jangan ni. Denmisɛnninw ka tɛ ka gɛlɛn dɛ. Yasa, an ka wari ɲini ɲɔgɔn fɛ hali san ka ɲɛ. Moriba, nin tɛ minɛn bɛɛ de yan. Ne ye nin bɛɛ lajɛ. Ne ma wari. Fo n'i yɛrɛ la. Yasa, Amadi bɛ ka ko min kan na, est-ce que a bɛ k'i miiri kosɛbɛ? N'a fɔra an tun jigi dalen bɛ ale mɔgɔ min kan, n'ale tilala ka nin ta k'an sɛgɛrɛ, a bɛ mɔgɔninfin jigi latigɛ. Ne dara la sisan ni ko diɲɛ ye nkalon ye. Tonton Amadi bɛ ka min kɛ, e yɛrɛ b'a dɔn. K'a bagara ma. Fanga fɛnɛ ka tila tuguni k'an jalaki. O bɛɛ n'a ta, ne tun b'a fɛ k'i ɲininka n'o y'a sɔrɔ i ye wari in kɛ min ye, i k'i tilen k'o tiɲɛ fɔ n ye. Ne ye wari kɛ min? O kumana e ni ne bɛ nin so in kɔnɔ yan. Halisa e ma ne jogo ɲini k'a dɔn an Moriba. Ne bɛ wari in kɛ mun ye? K'a wusaya e ma. Ne man ka kuma dabɔ nin kama. N'i y'a ye ne y'i ɲininka, an bɛɛ bɛ gɛlɛya dɔ de kɔnɔ, nka n'a digir'i la, i bɛ yafa n ma. A ma tɔɔrɔ. Moriba, k'a fɔ an tɛna daraka dun bi tuguni. I b'a dɔn min nɔ, o don ne taara finiko so min kɔnɔ. Bi n bɛ taa lajɛ yen nɔ ni baara minnu bɛ yen n b'olu kɛ walasa u ka se k'an sara an ka dumuni ye. O ye hakilina ɲɛnamanba ye, nka ne yɛrɛ jɔrɔlenba de don. Barisa kunu an ka polisi lataga in, o kɛra sababu ye ka mɔgɔw ka ko bɛɛ ɲagami. Ne yɛrɛ ma se ka taa baarayɔrɔ la kunu, n kana taa sɔrɔ o ye dɔ bila n pilasi la baarayɔrɔ la. O ye tiɲɛ. Ala k'i garisɛgɛ don a la. Ami ami, nka ne balimamuso kana na jɔrɔ foyi la. A tant que ne bɛ yan, a bila i kunna ko ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don. I y'a mɛn? An tɛ sira kɛ kelen.
Balimamuso mana fɔlɔ yasa yɛrɛ min bɛ tuma dɔ la sa. Oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Merci. Alhamdulillah. Dimari. Merci. Ba. Ne hakila biti fɔlenkɔrɔ ye kɛ. Fɔlenkɔrɔ. Komi fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. Ne hakila ne sigi butigida la k'e kɔnɔ ne hakila ka appel bɛ na ma appel sɔrɔ ne yɛrɛ laban na n ko ne bɛ na. N nana sɔrɔ a sigilen don k'an kɔnɔ yan. Amadi. Hali duguma jɛ i bɛ sɔrɔ ka tun da i cɛkɔrɔba to. I ka to dugu ka jɛ. Dugu kɔni jɛra o. Dugu jɛra dɛ. Depuis dugu jumɛn ni yan b'a sɔrɔ baarakɛla jumɛn dalen don bilen. Dugu jɛra dɛ monsieur le commissaire. Dugu jɛra dɛ. Ni m'a jateminɛ ne ka manisi bannen don n ka sukaro bannen don. N mago bɛ wari la pour que ka se ka taa minɛnw ta. A bɛ ka kɛ cogo min tan dɔɔni ne bɛ taa minɛn ta minnu bolo olu fana ko b'a jɛ ne la yɔrɔ a tɛ ɲɛ a bɛ kɛ degun ye. Amadi i t'i hakili sigi ba. An wulila ka bɔ sunɔgɔ la sisan e ka tile lajɛ. I bɛ sɔli ka na don mɔgɔw kan n'a fɔra ko deli de e bɛ sɔrɔ dɛ nka waati fana ma se dɛ. A bɛ sɔrɔ dugu jɛra sisan maaw ma bɔ la fɔlɔ fitiri fana ma se bi kɔni bɛ ba ma sɔrɔ tile ma bi ma. A jateminɛ dɛ monsieur le commissaire. I hakili sigi. Tɛmɛnen na a kɛra cogo min tan a kɛra degunba de ye ne bolo. Ne ka manisi bannen don n ka sukaro bannen don. Amadi mais 1000 bɛ se k'o bɛɛ sɔrɔ cogo di? I ka manisi banna i ka pomme de terre banna i ka sukaro banna i ka sɔ banna 1000 bɛ se ka nin bɛɛ sɔrɔ Amadi. E yɛrɛ fana ka jateminɛ kɛ hali n'a t'a sɔrɔ o fana dafa ka di dɛ. An bɛ taa ta de ka n'a feere ka n ka tɔnɔni ɲini a kan ka t'u ka wari d'u ma. Ni wari mɛnna ka se fɔ nin kisa fana na e yɛrɛ fana ka jateminɛ a bɛ minɛn tali gɛlɛya. Amadi i hakili sigi n'u nana n b'i wele. Baasi t'a la ne kɔni bɛ taa ka na. N'u nana dɔrɔn n b'i wele. Ayi ne kɔni taa ni ka segin kɔni a tɛ foyi kɛ ne la ka tile yɛrɛ d'a ma. Hali duguma jɛ est-ce que a tɔ laban Amadi tun nana ne lawuli ka bɔ n si kila ma. Et pourtant dɛ ni nin m'i hakili sigi 1000 na se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ. Amadi nin est-ce que ne ka ko ni Amadi ka ko an bɛna ɲɔgɔn ye tan n'u nana n b'i wele. Yasa, ko bɛ cogo di? Ça va? Moriba, i nisɔndiyalen don bi dɛ. N ko bi n talen baarayɔrɔ la n kun jɔrɔlenba de don nka n ye kunun kuma in expliquer an ka patron ye n ko an bɛ poliso de la yɔrɔnin kelen a y'a faamu a ko k'o tɛ problème ye ɲɛ tɛ ne ka baara wari de. 600 nka ne ta jara ne tɛ ne tɛ ne sara wari filɛ nin 200 ne tɛ nin chèque di tɔnɔ Amadi ka wari mun bɛ bɛn an n'a bɛɛ sara. $65,000 17,000 yasa ye dumuni bɔ min ne ma deli ka nin kuma f'i ya i kɔni t'a fɔ i taara i yɛrɛ di cɛw de ma walima i ye sonyɛni de kɛ yasa i ye hɔrɔn de ko dɔw maloya kan k'i minɛ e bɛ nin bɔ min ka nala ye yan n'i ma don dajugu fɛ nin ma diya n ye dɛ. Tuma bɛɛ ba tun bɛ nin f'an ye k'an kana na faden to dun ni minɛ. Moriba, kabi y'an bila nin so in kɔnɔ yan ne delila ka ko jumɛn kɛ e la fo k'e tigɛ ne la ka se nin degré ma. I ma ko kɛ ne la nka
nin kilinin koni ni ne dabal bayga kula ni ma shwen nge wani ma ngana nge fen ne tara fin gula romna ntu sidile me masiga barage me kashire la nga padron di ngeri na nyinga kuma kashila muna nyere kuma songa nye faena ne fena nye faena nga bitikiti ma karibu anu ri benyo kono ri tara na impulsila kaga watan sabab ma fala kagu kanga sara andum te barala nore nye faena afene shegin dinema kuni gana di kanga tasara sine ne ma shu yasa ete demsen wero ay shagin bima kuma bola o mane be ndubila ne be tan kono fo joina aya dima kungele jumeni la e kun ma don chete fendi muso ma fulati ni kuma bola ne kun ma dala ali sisan na won ma dili ga galon dige wani tena galon dige watan sabaga ma fen aya dinne matini wa ma fe mo refoni yam ni bal mali dana ne tega galon dige wayere ma don ne ma dili ga galon dige ne galon dige sa ko yin wari so fe na sorote ne atiga nyere rew parce que ni etele taro ne be kono fo mo moyer dana ne tega galon dige adira ne mari nigoti niga kuma fam na ame amadi ga ko ya chudi amtan damage amta shegi ndam ai utine fela ko ibado amadi kalabanci de ne won fe angata commissariat angata di commissariat ma igo kuma ya gina nyana mai ata Oui. Angle. Marie-Clé. Odongo neni flan ɲɔgɔn tun bɔra yan nɔ bitigitigi amadi ka wari ko de don Wa kelen nana wa? a y'an nalala bɛɛ de A nana bɛɛ? awɔ Ne sayi de ça c'est bien. Hein? C'est bien, c'est bien. Ok, maintenant, comme on a un appel ça, on va vous le claquer. C'est bien. Mais il y a un peu de ça. Vous femme? awɔ Ok. Merci bien. Je ne vais pas le la semaine. Adu flanu. Sana. Kana sira sai gere. Oh. Oh, mais moi flanu kola, ne peut pas flanu pas si on peut me reconnaître. awɔ an n'ala kɛ ka ban o y'a ban c'est bien, c'est bien. Ni so so amari dana. Ibe ni bolo no ibe ni ira. Ayi ni ala ala jute na ala juta. Ayi akoni. an bɛ se ka taa Oui, Absegata. Vraiment petit. Merci. Absegata. Flani. Anichi. Ah, c'est bien là que je l'ai hein. Là, tu là. Amadi tu vous t'aimes c'est une manière à et c'est Amadi Rejel. Ndani kele ka inga yere mahro ya soro ko mo mu tse ka keme shigi sara mati wakile ma ne wunda na shigi nde tare ne laba me wa bala me wakile bala
ni wari na wasa me wa kilimbo ko di amadima de ko ngo dimsenu be wari sara kalu wa metina mita sota wow me sota ni sota me mi lo ba de so kalu me wa flat amadi bula akaki ne ba do amadi mina dabiri ne dala sana reka dabiri nyere fana ba dabiri mbado abina bo kala mo wati mina o basoro nkela wartigi bai ni so bata na so dine ati do dezo tula ni ka so do na dezo tula ni tento ka bulungu ji na so njero voilà na so mina arrivé sa ko biso na million tay ndo na million tay doro kalu me wa friend amadi ma fo kalu woro o basoro nyere kala wari batigi c'est bien mita bangla mita ni warla ko etna bo kalama komisari nali komisari kotigi nali subita komisari nali komisari subita komisari nali komisari nali komisari abadi tando komisari akara tuguni fole ngoro to dala magay do fo wala be se kuma te do sudale ma me bora comme so la bula so ngade na ko kalbi ka masino ahre ana ma be kili fele kan na fo comme ça ni na mo ne banduri amadi ko me ne ko amadi wa amadi eti fe kuma to wa do anganyo wa ti fele ma ko amadi ya ni mo ni ma sa ko kuma eti kuma to do me ka sira tula I ka sira tula wa itemeni dana sa antara commissaire fait ay war besara blominari ne bodo mo warsa ne bora commissaire ka bureau la somale na ka o ma se no kuma de ka warsa biga ka folo na labai iga do anga ni violence eta suno yaklite mun o bala i totoro ko kele mere yore motando aywa nyame ne ko ne kuma be fie ka ba I den iga wardi wa ante nyogon don blene en fatiye en balmatiye ni sera maya na ko kila yasa lebe na folo yasa koruma do gashilare ay ye mingere wore re nyana nga ni sigale mbaru tonto amadi ni commissaire la ni madara ni nyere na ben warwena munga gele o to ya amadi ga warga sara ote yasa de ni nyebe nko ina chukuna anata commissaire la suno be so man ko inda biranda la ne Fare beso ngagechi. Aka. No dia. Joy. Ada body. Hah? Coba. Agak tu deh. Agak tu deh. Joy. Ne boutique faire là. Ibe mungo? Me commissaire de ko. Ne de commissaire? Ayete. Commissaire mimeya ayete. Chorona fi mai. Ne kama ale de ma bon sibala. Commissaire ko ne kama ya commissaire de ma. Chorona ngo commissaire flatter a ne ko. Ne fenete do commissaire yo. Re fenete. Che kala la fara me. Ele mine o join. Ne be min ko che jan. Fini fima me to wakala. Bon sibala. Kore kante sergent kotigi ma sergent o ne ba do commissaire de ne ko commissaire di ne clé fla voyage ni nga clé di sergent mankoya bo mu ne ba wudi nyoko cesa
affaire jumɛn de bɛ yen. non foyi t'an cɛ komi a yɛrɛ tɛ yan ka ban n'a ye ɲɔgɔn ye an m'a fɛngɛ quoi i y'a faamu foyi tɛ yen. i n'a ni ɲɔgɔn cɛ. e yɛrɛ fɛnɛ ta cɛ kɛlɛla fara ye mais n'a ma to i ta la i faso k'i faga cɛ ɲininkali ye fɛnɛ. cɛkɔrɔba hakɛ to. fɛn tɛ yen fɛn tɛ yen. hakɛ to cɛkɔrɔba n y'a faamu. i yɛrɛ fɛnɛ. n y'a faamu. a ka ɲi. ko fɛn tɛ yen. i ni ce. kɔri kotigi tɛ ka dabiri ne da la a tɛ sɔn a tɛ sɔn ni nin kɛra tiɲɛ cɛ ninnu ka kuma kɛcogo b'a yira k'a fɔ commissariat fari bɛ n lamɛn ayi kotigi tɛ sɔn ni nin kɛra tiɲɛ sen bɛ min kɛ ji la ni kunkolo k'a la bɛ ala fanu nin tɛ se ka kɛ tiɲɛ pa. Allô? Allô, bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Bien. Commissariat d'eau. Oui, commissariat. Voilà, on m'a oublié commissaire là. Ne yɛrɛ de ye commissariat. Ah, d'accord. Bangi mɔgɔw. Bangi mɔgɔw. Awɔ. An y'i ka agent dɔ minɛ. Ne ka agent. Awɔ. Chèque lankolon dɔ b'a bolo. Oui. Fo signature b'a la quoi. Fo signature. Awɔ. A tɔgɔ. Kotigi Kulibali. Sergent Kotigi Kulibali. D'accord, n b'a dɔn. Ah, d'accord. A b'an bolo kɔrɔ yan, i bɛ se ka mɔgɔ bila ka na. D'accord. Ok, d'accord. N y'a faamuya. N bɛ n ka élément bila ka taa. A bɛ agent in ni chèque bɛɛ di u ma ka na ne yɛrɛ bɛ occuper affaire la yan nɔ. Ah, d'accord. Problème foyi t'a la. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Je comprends maintenant. Peut-être cɛkɔrɔba ma sɔn ka fɛn fɔ n ɲɛna. Là, c'est un problème. Sergent Kotigi bɛ yurugu de la ne kɔfɛ an ka commissariat kɔnɔ. Oui. Mbani. Amo ko commissaire je. Commissaire. Jam dasima fima inkodoa. Basi tɛ, n y'a faamuya. Aw sigi. A bɛ na sisan. Sergent. Commissaire. E bɛ nin dɔn? Commissaire, depuis ne wolola ne ye ne siɲɛ fɔlɔ ka n'o ye ɲɛna. O bɔra min? Min ye chèque di ma anw de don. Ne. An mana chèque di e ma yan wari. Ne bɔra école la a mɛnna. O chèque ko in dɛ. Mun de y'a client to yɛrɛ e taara ni chèque ye? I ye chèque in bɔ min? K'i bɛ to encaisser banque la. Chèque ne y'a tɔmɔ de. K'a tɔmɔ? I m'a tɔmɔ an de y'a d'i ma. An mana chèque d'e ma yan nɔ a tɔnɔ Amadi ka wari ko juru la.
Monsieur le commissaire, nous avons kaso la wari bomnare. O shagi de flen. An nana fate de ka wari de sara. Prévu do ba bolo la wa. Awo, aya si kay gona ya. Kay dume. Na ira no. Yakli ba la ko. Awo. Na. Nene do. Awo. Iga siantiri ka krefe ta. Duguma ya. Tisik. Ai shagi di dama. Jati. Oh. Ai mo biya kun. Ne shagi to nyamada. Karukuna. Sergent. Cokoroba do fene bora no ko aka jurubi la wan taro aka war ko do ba woni nyogonte. Cokoroba do. Ama so na nye fa ko abi ina ere ni nyogonte. Choro tono amadi dedu. Dangana be min kana ta fula ba kuna. Awo. O ya tonton ni. Awo tonto amadi dedu. Ani ale ben na bulu war ko ni. Ni shegi mari. Awo. Aha ni biro wa wona. Awo. Ya. Katoko. Amadi. Allo, salam alaikum. Wa alaikum assalam. Kono baste jamaatu. Basi fuite no alhamdulillah. Cholo. Amani do. Amadi do. Commissariat do nay ga war mine après le merano itele aka na 600 sambi ga war ni ma. Alhamdulillah. Wajara ko se. Tele ale. Dinge manjaw. Yo yesisa. Alhamdulillah. Awani ba. Oh ma kambe soni. Ako be no ya sisa. Sergent. Oui, commissaire. E nyogon intellectuel to FC ka shaki tom to di. Katlaki to encaisser bangila. Ama tomore ani adam. Oh, shagi ne. Ane madima. E mane flan nyogon do kaso la wari gomina o wari de shagi mana di e mana. Ni. Hi, Denu ine ka jide. Ça suffit. Ne tare bo bulo la sisan. Ni ne kun ti do wola ya. Te fini tu to man du man ni na de. Mais anga chokoroba ma kono. On va mettre tout ça au clair. En belle la guerre sans. Allez de ce côté. Cokoroba bismillah. Sergent. Siglangile takena makana dama. Isigi. Cokoroba, agak isigi. Ini Amadia. ale dedu. Nini tiga commissariat. Commissaire. Nte commissaire. Kana fo mo commissaire. Ne sergent. Ye sergent depuis ngolola ne chafore ki nyela. Même fille, il est tous les mecs qui ont pile néa. What you mean de na kana problème néa. Ite tawire. Ni le taw nda on était donné ni. Son ta frak li ta frani sayate.
C'est pas possible. On va faire qu'à faire donner la commissariat qu'on a devant. Monsieur le commissaire, Ni kana fu mon commissaire. il te comment le faire? Il te comment? Est-ce que si on l'a comment placer? Il te comment? I kana fu mon commissaire de. Nte commissaire ni chargeant. Attends tu meninga. Kaba ko dan chekana kono mai. Awo. Il mène là. Mamala, ni le commissaire ni chargeant. Hé! Ça suffit maintenant. Assez là dans quoi. Donc tu vas aider nous une nuit. Idée on est donc. Adeka. Ndaga wuli tele diw ni sayate. Faut tele ni fafra. Là c'est sérieux. Anti donne dingue. Agnès fort. Ni an fati yeli. Alere nana na ya no kaka jurubana. An yɛrɛ ta kala ma kaka jurubana de. Bari nyana an fa ka ban, ama jurubu kuma fanye ana cɛla la. Ai mi fa na ko rikani a jɛ bitigi. Sisan wagati bɛɛ nin bɛ taa kama du kɔnɔ a b'an nɛni tuma dɔw la yɛrɛ a b'an bugɔ ko parce que ko an fa bana k'ale ka wari sara o don o de y'an minɛ ka nala in yan diyagoya la ale ni i ka sɛrizɛn u y'an datugu yɛrɛ u y'an bila kaso yɛrɛ kɔnɔna la u ye ko bɛɛ lajɛlen dan kan hali wari mun b'an bolo so kɔnɔ u y'an ɲininka ko joli k'an bɛ se ka joli sara fɔlɔ. Bon, an k'u ma ko 800 dɔrɔn de b'an bolo an bɛ luwanse yɛrɛ de la i m'a ye ko f'an ka nalo 800 ko ani kalo o kalo 2000. Ne m'a fɔ dɛ. Ne tɛ. E de y'a fɔ. Ne tɛ. Sergent! O kɛlen sisan an kɔni nana ni saki ye siɲɛ kelen an y'u ka wari bɛɛ sara. Nte boutique la, mbeti la. Cɛkɔrɔba, i bonya kosɔn tɛ fɛn f'i ɲɛna. Hakɛ to. Bon, an kɔni bɛ yan o de la. Donc aw de nana ni chèque ye. Awɔ. Ka chèque di chargement ma. Awɔ. Aw. Sergent! Pere-vous bɛɛ tɛ ɲɛkɔrɔ yan ne yan. Mun bɛ yen? Saki ne y'a faamu. Aw nana kana wari di commissaire ma. I ka 17 kuma na. Cɛkɔrɔba, Mun kɛra? I sigi. Cɛkɔrɔba, k'i bolo wuli tigi kan. I b'o kɔlɔlɔ dɔn? Sergent. Commissaire. I ye ten ni malo. Mais an bɛ tila ka nin ɲɛnabɔ yan. E ni ne. Ne ba. O tuma na fɛ e fana ye chèque in suɲɛ de wa? Ne ma seli suɲɛ. Yasa saki suɲɛnen. Chèque in bɛ ne bolo banque mɔgɔw de ko k'a suɲɛnen don. Ne ma suɲɛ. Ne bɛ taa baara la mun fɛ yen. N ka patron denkɛ de chèque in diya. I ka patron denkɛ? Awɔ. O tɔgɔ? Olu b'a wele ko Dawuda dɛ. Zo. Cɛkɔrɔba, n b'i bonya quoi. Hakɛ to. U b'a wele ko Dawuda. Awɔ. Ne welela k'a tɔgɔ min fɔ ne ɲɛna n b'o dɔn. Non, Dawuda tɛ nin kan yan. Ne kɔni ma su. Dawuda jamu? Batili. Batili kɔni bɛ nin kan yan, mais Dawuda tɛ nin kan yan dɛ. Ne kɔni ma su. E m'a suɲɛ? Ayi. Banque mɔgɔw de ko k'a suɲɛnen don. A dun prévu b'olu olu de bɛ chèque tigi wele. Ni chèque dira n'a ma ɲi olu de bɛ chèque tigi wele. Ko chèque dɔ bɛ yan nɔ k'a ma ɲi a bɔra e kɔrɔ la wa? I y'a dɔn min? Ne ka patron denkɛ de chèque in di ne ma. Ne m'a su. Aw bɛ se k'a wele k'a ɲininka. N b'a wele. Kalabanci don dɛ. Cɛkɔrɔba kaso b'an bolo yan dɛ. I cogo dɔn? Cɛkɔrɔba kɔni ne kaso man kan. Bon i daminɛ. Commissaire bɛ kuma. A kɔni fɔra ko chèque in suɲɛlen don.
e chèque di wari ko chèque ko ne ma wari ko yɛrɛ de faamuya a bɛ se k'u a da o la k'o fɔ n ɲɛna n ko mɛ